effectivement ne yɛrɛ tun taara kiiritigɛso la bi o kiiritigɛso in yɛrɛ de la yen n'u b'a fɔ kirimina ko kelen nin na Amérique jamanatigi kɔrɔ b'an ka ko yɔrɔ bi de jama bɛɛ y'a mɛn kunnafonidilaw ka ca ni mankancilaw ye groupe tilalen don fila ye Trump ka mɔgɔw b'u ka kuma la minnu fana bɛ Trump contrôle la olu bɛ kuma la bon mɔgɔ si tɛ ka se dantɛmɛli wale kɛ pour le moment komi jamanatigi kɔrɔ yɛrɛ kan ka na yan nɔ 2h15 de a bɛ taa fanga ɲɛma ci dɔ tun bɛ ne bolo o y'o ciw yɛrɛ don ko segin kɔfɛ ne seginna ka n'o la n'o tɔ jama kɔni bɛ yen nɔ mais jama dama tɛmɛ kojugu tɛ. E yɛrɛ ka jati la nin kiiriko in bɛna wolo mun de la bawo n'i ye jateminɛli kɛ Amérique jamana ka tariku kɔnɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamanatigi kɔrɔ ka wele bɔgɔ jeninen kan ka sabu kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ye. Nin bɛna wolo min na parce que mɔgɔ min sigilen b'a ko kan n'o b'a fɔ ma Alvin Bragg n'o ye New York avocat ye o bɛ k'o jalaki ko a bɛ ka kɛ kun min na Trump ni muso in cɛ k'o tɛ a wele kun bɔ mais fɔra ko jalakilikan 24 jate de b'a la donc n'i y'a jate minɛ jamanatigi kɔrɔ ni ko wɛrɛw b'a da la Georgie ni Amérique capitale yɛrɛ attaque minnu kɛra ale fana ye fɛn de kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ donc n'i ye fɛn kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ko fana bɛ sɔrɔ min ɲɔgɔn ma deli ka sɔrɔ n'o tɛ mɔgɔ si ma deli ka wele Amérique fanga kɔrɔ sigilen kura o si ma deli ka wuli bɔgɔ jelilen kan fɔlɔ ne kɔni la hakili la ni ko giriman tɛ ninnu tun bolo tun t'a wele ka na nin cogo la tan. Farafinna jamana ɲɛmɔgɔw walima farafinna jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔw bɛ se ka misaliya jumɛn sɔrɔ nin kan k'a fɔ ko Amérique jamanatigi kɔrɔ o ma bali ka kiiri nin n'a ɲɔgɔnnaw la yala ni n'olu yɛrɛ ye nɔminɛli sɔrɔ a man ka u ka jɔ u ka jamana ka kiiritigɛsoba ɲɛkɔrɔ k'u kiiri wa. Nin kan ka kɛ misaliba de ye farafinna jamana kuntigiw ma k'a yira k'a fɔ fanga kan ka boli bɛɛ de kan a cogoya la n'i ye ko kɛ min ma bɛn i kan ka taa i ka fanga ɲɛma ka i fɛla ta yira comme u b'a fɔ cogo min na i welelen kɔrɔ tɛ ko jo t'i fɛ donc i bɛ taa k'i fɛla ta fɔ Sarkozy filɛ fɛn caman b'a nɔfɛ tubabu jamana Faransi ye nɔ hali n'a ma minɛ ka bila kaso la mais a ye siɲɛ damadɔ kɛ u ka kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ bon ni kɔni kan ka kɛ misaliba de ye k'a yira k'a fɔ mɔgɔ si tɛ kiiri sanfɛ n'i ye ko kɛ i kan ka bila i kan ka ɲangi ou bien k'i ɲininka ni a fɔra k'i nɔ don i bɛ ɲangi bere kan ka da i kun cogo min na a bɛ da i kun o cogo la ten.